Akirbaja jabaran filebako malikona ani malikoka folni tanmawi haw bismillah akado kibaru keneka. Amanga bi dogi baru damne ni ayre ka jamana kono kuna funu Mali marabolo nyama Abdoulaye Maiga ale ni chakeda B2 Gold Corn nyama ni oy maxina moy olu ye nyogoy ni ngasi ka masala ni nyogoy se fe ukmana fen chama kan keren ne ala ka barabena boli femi kan ani anga Mali ministre so mi nga baranya shirendo dugu jugoro na folo ko nyana boli ma olu ka baranyogoy wani nyogoy kene ka Mali ministre mi nga baranya shirendo dugu jugoro na folo ko nyana boli ma Amadou Keita ale pimbino. Ameta Congo RDC matani kelen bonyongo bonela unina Mamoudou Tilenkulu ADF mawfe tenedon shu ka duguje bi taratala marsikalo kletan ani wolonvla samba fla ani mugani woro babe suya ni obi mambara malaboro fe Congo RDC jamanaka. Ameta jamana koka France jamana nyama Emmanuel Macron e alasi bi tarata marsikalo kletan ani wolonvla samba fla ani mugani woro ko alini Kazakhstan jamana nyama Kasim Jomar Tokayev ko olukoni sigira ninga masala Kazakhstan sharia sumba kuraw talen ko odu sajere wa ni nyoy senfe ayra ka fo kuni jamana nyama fla sigira ninga masala fen chamanka keren ne ala baraketaw ni jamana fla mi se ka muke nyafe. Ameta Madagascar kanga bi donki baru kunche bi tarata marsikalo kletan ani wolonvla samba fla ani mugani woro gelado jatimne la Madagascar dugu konna la ni oyi tajuko gelawi keren ne ala uka jamana faba yere kono Antananarivo ani Toamasina dugu konna la o yoro la mawye aranjambawle la koloshi keren ne ala munu jora mototiku ani mobilitiku fe hakila jigila kabini l'Ameriki jamana ni iranche mango willa tajuko gela willendo jamana chamagono. Akirbaja filebako ni lebe dansiri anga bi donki barola hawniti akwanya madalla aw kambe wala jiya wakati were. L'École supérieure de commerce ESC Mali School of Management, l'école qui forme les leaders de demain, elle se distingue comme l'une des meilleures écoles de commerce de la sous-région. ESC Mali est réputée pour l'excellence de ses formations qui préparent efficacement les étudiants à devenir des entrepreneurs et des managers compétents.